بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم خبش غالي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أمبلي ما دمستي بلا جبرو ملكنا ملكو كان حنا فلني ولنا تومي أو بلا جلني أو منوتي سجى أتينا أبي أو لا جساني أغاواتي بأنا جمكان أولو كنكا جمكان مني أوتوا يقول دوني بو أولو كنة دوني بو كنة على بيسي دمستي بسانفه بوركي غاسيغا ولا لي مفهوم chamali al-islamoma ambe wole bla karamogo la kawo almamiu fokata se doli bago luna nyona chama ukana anga kuma anga islamia dine ani anga société kono ko ka inshallah mogo bimbe ambulo khorobi waleti mogo dugule ngani a chien fole DMS-TV plateau safi atina ke alabani alakaje aleti mogo wore utogodi alu badra sila Ali Badra Sila ka botro wora bugu ko feeno na mo gol do centre coranique babulu e ka kalando kala alcorane la na fo ko centre de mémorisation seriba Sila abe kabala ka feeno aw munu ba fe ade wa former kan alcorane la ka u kala fo ka ta se e wase u ga jenati ga nyana bo ka kala ka mo wora ta nyana bo sabula ala o de fo so mi ka bato i ka ni ka do corane kala ro yere sigira o de kama donc abela jile ngatani ade wini ala sona ma be nimisi wasa soro o ko fe anga bi temu be mun kan o de ko ala kan nemo amina kuma o de kan bi na ma fo ma ko le bien fait d'Allah inshallah amina kuma di anga karamo ma so me anga kuma dama amba ni anga no ko fe aka tanga page aimer ko abonner ka kla ka partager Facebook YouTube Instagram ona nyona chama aw bunu fana be fega aw sedo anga jemu kan nuna munu o te soro juru ko partenariat fo ka te sponsoring ma awe ne ga juru soro ta munu be ga te ekran du mani wakati na inshallah amo franga usazma assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah inana anga kena kono bi ajara fulikan min bulu kala se DMS-TV la jabawoma ani ira kanu bogoma ni wakati na balwan so Aisha koni sani anga do kuma na ami antiki fofolo ne masabata la alami anshi herala mani na fa kan kle herala ya rabbi masamu ni tanu beka kan tanu bebe masamna ori Allah ye o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini o masaba kelen fana fɛ a ka nɛɛma ani kisi ani kunadiya ni barikada bada a k'o kɛ an kuntigi kan Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam ka taa se don laban ma a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani maa ma tugura kɔ fo ka taa se alikiyama jɔli ma ala k'an fara o jɔnsanumaw kan alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen fana kɔfɛ an bɛ DMS-TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la i bɛ baara min na ya rabbi ala ka a sankɔrɔta ka caméraman fo ka studio complet mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo adamaden si tɛ k'a fɔ ko fili t'i la fili bɛ bɛɛ la fili min bɛ baara ninnu kɔnɔna la ya rabbi ala k'u yafa an ye n'an bɔra mun hakɛw kalama ala ka an bilasira o la i n'a fɔ dɔnnibagaw b'a fɔ an ye cogo min na inshallah ne kɔni an bɛ folikan mun di mɔgɔ ma kuma ɲɛbila la o de ye nin inshallah ayiwa an ka bi thème i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye an donkanw na o tɛ dɔ wɛrɛ ye o ye de ala ka nɛɛmaw o sabu an bɛ se k'a dɔn fɔlɔ ala ka nɛɛma yɛrɛ a bɛ fɔ mun de ma ko ala ka nɛɛma Aisha kɔni alhamdulillahi rabbil alamin ni ko ko ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma fɔta ban diɲɛ ni sankolo kɔnɔna la bal ka taa se lahara yɛrɛ ma a bɛɛ falen no ala ka nɛɛma de la kuma fɔcogo dɔ fana la n'a y'i diya i b'a fɔ ko sina bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na mais nɛɛma sina t'a la yɛrɛ mais mun y'a to sina kɛra nɛɛma la o de ye maa mun ma ala ka nɛɛma dɔn a ye o de y'a to ala ye sina kɛ nɛɛma la o misaliya la ala ko k'an ka bato de o nɛɛma dɔ de k'a di jɔn ma ni maa mun banna ala k'o bato la o sina de ye lajaba ye nɛɛma sina
ori la jabai wala nema e Allah subhanahu wa ta'ala ka feni fen ni jonte se ka compter ka ban fen bade do ka di joma Allah subhanahu wa ta'ala ka nema ni amen nema we hero be jengo no abetali atoko maka fara nyanga fo ma nema. D'accord. Petit me ko fe ka bu sa zam se ka don ina fo yere afo janatige fembe ala ka nema mais ala ka nema dumen be no ko adama de kan mu barkada ko lu eta sigoro man joli no kana Allah subhanahu wa ta'ala kan nema mu be no ka fo ko am se ka mu wala ma ko nema ko ka dafo ata sigoro man joli la dan ala ka nema no ay ro fo qur'an ko no wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ko nango amale ala kan nema konti ama sigoro ma konti konti si sabula nene eski den flene sisan futano o da tan sileno o ya ala kan nema ana ala subhanahu wa ta'ala fo mais ni min do se ka nga émission tien sisan e la wal manela ni min dron ni mi be kulodimi be kata se chamama kono jawbe kono bolbe sindimi be nunu be fefe mana aramadin soro ibi so ka ala kan nema do ni bere ala kan nema bon mo be no kibe fe ka Allah subhanahu wa ta'ala kan nema do ala nema munun bla ibi se ka ngali munun ke do ala nema munun bla jingono ala fusamatu de dume o mo flani ala kan nema la fusamatiya don bawo bulu ananga don fitini famyala ore ni'matul al-iman limaniya nema ore ka buni nema be togodi naam ikan ngal nyana togodi limaniya nema ko re sega fsani Allah subhanahu wa ta'ala kan nema be kalimatul iman mo yere do folo ni karsa ma den soro ame mun faye kagalimani karsa limana ka kuma na limanya abe bala bulu ni karsa desera bana ya sege abe mun faye ba fo limania o limania inde o de nema folo ni jonya soro abe se ka ala ka lajara bil beku ala ka so limania amina ya rabbi o nema mo flani hari na cidon cile kanama o fana nema doye limana ko fe nema mbe tugola o de cidon cile ngana ama dugolo sanfɛ sinon aw bagaw bɛɛ kun bɛ kɛ kelen subhanallah mais ala nema nan kan di cidon cile kana anw kan dugolo sanfɛ o cidon nana fana ala y'o fara dɛ wa idh qala musa liqawmihi ya qawmi idhkuru ni'matallahi alaykum parce que akuku ka ala walno do ka nema la mun kuye is ja'ala fikum anbiya al anbiya ayu bla ay nabi mo bla uchela ka cidon ciuma ku ka ala walno do no nema no yayi wurato ala ka nema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha a konte to ta la ramadan bol nan do na babu kono nema babu de bisa ka do wajibu be kono wadu babu bebe se ka do fana nema kono d'accord parce que ibi kuma ni nema di ibi wuli ni nema di ibi dani nema di ibi ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni nema di n'ala y'i jɛ dɔ la a bɛ dɔ d'i ma i ka kuma latigɛ tɛ i y'a fɔ ko ala ko cidenw fana cini an ma ko o ye nɛɛma dɔ ye an b'a mɛn an karamɔgɔw da ni aw yɛrɛ da ko ala ko a ye muhamadu ci k'a kɛ nɛɛma ye ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan alhamdulillah donc ni kuma bɛ i ka kuma bɛ nin bɛ o sɔnji la inchallah ayiwa an b'a ɲini DMS TV lajɛbagaw fɛ aw minnu bɛ k'an lajɛ a ka taa an ka page aimer ka abonner ka tila k'a partager inchallah k'a ɲini an dɛmɛbagaw fana fɛ aw minnu bɛ fɛ aw sen don an ka nin jamukan in na sponsoring fo ka taa se partenariat ma publicité o n'a ɲɔgɔnna caman DMS TV ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ numéro minnu bɛ ka tɛmɛ a ka écran duguma nin wagati in na a bɛ olu ta inchallah ani ɲamaya bulo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani Badara Ali Sila de bɛ ɲɔgɔn bolo halisa an ka bi thème ye ala ka nɛɛmaw de inchallah ustaz an bɛ se k'a dɔn mɔgɔ bɛ ala ka nɛɛma barika da cogo di
mɔgɔw bɛ adamaden bɛ ala ka nɛɛma barikada cogo min na a datugu a kɛcogo ka ca a kɛcogo ka ca mais afudalu b'a la sani n ka du kɔnɔna la Allah subhanahu wa ta'ala ye aya dɔ lakale suratul fajr kɔnɔna la a ko cogo di a ko fa amma al insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman a ko ko an tigi ala n'a ye adamaden lajarabi jannema yɛrɛ lajarabi de fɔlɔ a fɔ tini n'a ye adamaden lajarabi k'a la nɛma k'a la nɛma garisɛgɛ dɔ la walima fɛn dɔ la a b'a fɔ fa yaqulu rabbi a b'a fɔ ne tigi ala akraman a ye n bonya a bɛ nin fɔ mais a axe ye jumɛn ye wa amma al insanu nka a bɛ mɔgɔ wɛrɛw la iza mabtalahu wa amma al insanu iza mabtalahu faqadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahana a ko fana tuguni jɔn fana la tuguni n'a ye mɔgɔ jɔn fana lajarabi ni nɛma koroni k'a ka nɛma koro fa yaqulu rabbi akraman aw ahanan ko a b'a fɔ a tigi ala ɲɛna ko n ka jɔn n tigi ala n ye mun de k'i la a b'a tigi ala ye komi a bɛ fɛ k'a fɔ ala ɲɛna dɔrɔn mun de la i ye fantan in bila ne la n t'a dɔn ne bɛ k'a faamuya mais ala bɛ kuma dɔn don tugu la n mago b'o kumakan in de la kalla bal la tukrimuna al yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin parce que nɛma kalito ka ca an ye limaniya ta fɔ cidenw cira o ta fɔra o y'a kumabaw ye mais an bɛna dugumala fana la dɔɔni mais ala ko n'ale ye jɔn la nɛma n'a ka garisɛgɛ ye a ye mobiliw d'i ma ka wariw d'i ma ka sow d'i ma ka hɛrɛ caman k'i ye kɔmɔya min na tuguni a nana nin bɛɛ poroci la a ko a yɛrɛ y'a kun fɔ munna a y'a poroci la ko i tɛ dili de kɛ yatimɛ ni misikinaw ma ni problème de b'an ka nin jamana in kɔnɔ bi i bɛ maa kelen sɔrɔ miliyɔn caman b'a bolo miliyari caman b'a bolo a tɛ se ka fantanw ɲɛji cɛ n'a ye a tɛ se ka ala ka nɛma barika da ala ka nɛma barikadalen de ye o de ye k'a nafakati i y'a faamuya mais maa mago tɛ ala subhanahu wa ta'ala ka nɛma nafakati o kɔrɔ de k'i ma ala walima dɔn amma al iman o ta n'ala ye limaniya di maa mun ma i ma limaniya baara kɛ i ma ala walima dɔn n'a ye ala ye ciden ci minnu ma ciden ka kumakan a y'a kɔ don a ma a m'a lamɛn i kɛra fitiriwale ye ala ma mais ciden nana ni ci min ye e y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye i y'ala walima dɔn limaniya dir'i ma i ye limaniya baara n'a ye denko gɛlɛya y'i sɔrɔ i sabalila kan fantanya y'i sɔrɔ i sabalila kan muso ko hami y'i sɔrɔ i sabalila kan i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na i sabalila kan i cɛ k'a bɛ filanan furu i sabalila kan o de kɔrɔ i ye ala waliɲuman dɔn parce que o de kɔrɔ i ye ala waliɲuman dɔn mais mɔgɔ minnu ko ko n tɛ sɔn ma a tɛ kɛ n'a tɛ fɔ ma o kɔrɔ de k'i bɛ ka ala fitiriwaleya i y'a faamuya ala ye nɛɛma k'i ka da degré min na i kan ka ala waliɲuman dɔn n'o degré de bali ka tɛmɛ o kan parce que an ka kɛnɛya nɛɛma o ye jumɛn de ye kɛnɛya nɛɛma n'ala ye kɛnɛya d'i ma sisan k'o ye nɛɛma ye e kan ka mun de kɛ ala ye sisan i b'i ka kɛnɛya utiliser ala ko de la sabaw tɛmɛna denmisɛnnin funankɛninw u ye ali bun abi talib ninnu bɛ ka fɔ nin musab bun umair ninnu olu lajɛ dɔrɔn bɛɛ ye denmisɛnninw de ye mais u ka dɔnna n'u ka denmisɛnniya de ye u ka tarikuw la u ka denmisɛnniya de ye histoire min bɛ ka caya ka tɛmɛ u ka mɔgɔkɔrɔbaya ta kan parce que u y'u ka denmisɛnniya funankɛniya de di ala ma donc ala bɛ kɛnɛya mun di mɔgɔ ma o nɛɛma de ye ka a dɔn ala ye misirilataga b'o la sun b'o la ka gɛrɛ silamɛw la k'u ka cimisɛnninw kɛ dawaw b'o la ka taa yɔrɔ caman o bɛɛ de y'o ye o de ye k'i ala ka nɛɛma barika da n'o tɛ dɔrɔn ka dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa dɔrɔn k'i sigi dɔrɔn alhamdulilayi rabbil alamin olu tɛ barika da ye o bali i bɛ ka yɛlɛ ala la de fanga mun bɛ i la ala ye énergie min d'i ma misaliyala ala ye énergie d'i ma énergie 100 de d'e ma
iko alhamdulillah rabbil alamin wallahi bilike mais kemena e jullike alima kelen soro en cer ma soro ka soro ibo dumuni mi fol de era yi dumuni mi rek fol ba so e kelen dumuni mi rek fol amo sa sa kadu e ante jigilo la flana un no kona chama de bibule ka kafo jigi e ka jigina kono e bis e julle wala ka di yatino ma e julle wala ka di miskina ma e julle wala ka di sebato ma donc ko raki malaka nema barkada musun dara ma ni ko so tugumna ameseka Allah subhanahu wa ta'ala kan nema barkada tugumna ni ko ngoy mine e gle ya do ka fo miskina do be ko be baram na ya do sisa yatimo be baram na ya do sa de sebato be baram na ya do sita manya silem fe so ma ala ka yira an shin kana abin wajum ko sama ni ala fa ala ka ke kan waju parce que muna ka bo so mara fa ka tabla clip bi wajila ala ko kiki yira la ko o konna la ali kama tugum na ebe se ka do fantam ni tele aka so ni daga de sika fi ni ka do nga fo afele be clé ni la e ta kira clé clenche da ali be shuni clé de kala mais abe ka su aka su de normal fe ka su la wala abe be quartier kele wala abe on so misri kele na e ma ya la hala ni ka do e ka fuita la e bolo ko baraka balli o yere de ko nema wala ka nema ko ala yoro mo mo be no nu ga nema nu be amerika fo ka fo ala nema ndu ma u ka fanga da so wala ko kidra da so wala ko bara da so o yere de nema fitri wala ka teme fem be ka ne bulu togodi ala nema ke e iri ka bara mun je ini mo do sira banga iga classe première de kuna kala ni ya kun chelo ni mais extra o wari mun sura ma sura fagatiya la inde classe fana ke fagatiya la ay fangam bala tila ndoro ya fanya classe fana kono do be no hakilla azaki wa fo ma ko mo be no arabu ba fo mo azaki ndoro mna fo mo be no aare ni ma auto kala no mana ko mo ga intelligence ga bu ah ouais ko intelligence fata bu voilà donc o be mamu na de o eno de classique mais il va sur katimaka ah ouais faut que le premier dans la classe n'est pas le premier dans la voilà donc comme ça et ika o nemain ala de ya adima donc ika ala woni man do na compétence ma était à soroka ale tout voilà normalement ita soroka ale tout ne fanga bara de kuma to ko war ko soro dinga sey na wala jamana kono ke ha o do pusula wala yake barada de ni an bora ka bla barala ni bora ka bla barala sa kalo sa yoro an se ami so kalo sa baga banala mais am mafsanu yo ala klal ke tanto ni no fele ko mo kle ko baraka an te se sumana ya famia ala ya on fsa nyoy tini ayan fsa nyoy tin to de la o korote ke ki yere fsa uka mo kuma ala kira musala la ambe sallallahu ambe sallallahu alaihi wa sallam alikum bi damake ke na ka mo be na fulu tu abi damake nu mi fantawi ka fuku ye na fulu tu la ko ka place flene e kire ngene ni yoro e fantando na no kire ni yoro ko ta la kira fi sallallahu alaihi wa sallam idan nema bi se ka barka dani fem be la jeli fasina fem be bi se ka la ni barka dana be ala ni jini no ayi keto ka mi ko bismillah ikla ko alhamdulillah o doy ibe ala kena dima nafla sun chamake ala kena dima nafla sil chamake ala kena dima isin du yero ko kata misrilla ni bela be desere ala kera ka biso do be no ko fenduru be no ka ko na fambo sani fenduru kana uma o fenduru no na akoko ika kenya nafa bo sani banakana o koro de ka fo kenya ati o wali ma doni e banat wali ma doni kenya mi la watimna kiga demsena nafa bo yan choroba kana o koro ka fo choroba on nafa o sara o ma boli ki ga demsena watidi est-ce que tu as entendu donc on a fait bébé bona sanadi nema bébé bona sanadi na faka ala here ki na faka tidi di on a to ala kan nema atisi ka konte ka ban fe ala yaro fo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha
ibi karamo kɛmɛ sigi ni plateau in kan a bɛɛ bɛ kuma ala ka nɛma dɔ kan na dɔ bɔra yan nɔ dɔ bɛ na a bɛ n'a fɔ i b'a fɛ diɲɛ yɛrɛ n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ nɛma de bali tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ ala ka dugukolo in kɔnɔna la seulement an de b'a kɛ tɔɔrɔ ye o yɔrɔ b'a fɔ ko n'an ye fɛn fɛn y'an yɛrɛ kan k'an yɛrɛ ka bolo baara kelen de don a b'o fɔ kuranɛ aya kɔnɔ n'a ye tɔɔrɔ aw yɛrɛ kan aw yɛrɛ ka bolo baara kelen de don n'o tɛ ala ma tɔɔrɔ bila mɔgɔ si kan o b'a hakili jara kira ka hadisa dɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ ko fo ni maa min banna sabon kabakoyara mɔgɔ bɛ alijinɛ la mɔgɔ bɛ ban ka don alijinɛ kɔnɔ cogo di mɔgɔ bɛ alijinɛ la a ko mɔgɔ bɛ alijinɛ la kɛ a ko ni maa min fitiri waliyala ala ka nɛma la a ye silamɛya d'i ma e fitiri waliyala o de la ka sɔrɔ silamɛya in na an ma nɛma yɛrɛ fɔlɔ ye o de tun ye n ka thème daminɛ ni limaniya de limaniya n'ala y'a d'i ma dɔrɔn a ye fɛn bɛɛ d'i ma ninnu tɔ bɛɛ y'a dugumataw de parce que limaniya de b'i permettre i bɛ se ka ninnu bɛɛ kɛ ni limaniya t'i la i bɛ se ka sigi ka nafolo di miliyɔn kelen b'e bolo k'e ka 20,000 bɔ la ka di dɔw ma fata dɔw ma ten o ma baarakɛ ye foyi kɛ limaniya de b'a to i b'a di o kuma ka ca dɔn sisan ko n b'o cogoya la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛn sababa de ma ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an jilaja an ka ala ka nɛmaw dɔn la in shakartum la azidannakum ko n'an y'a ka nɛmaw waleɲuman dɔn k'a b'an jidi di n'an y'a ka barika da n'an y'a o nɛmaw dɔn k'a barika da a b'an jidi di ni gɛlɛya nana cogo o cogo gɛlɛya e tɛ bɔ gɛlɛya kalama o ala de y'a leeru ta a yɛrɛ kan o a tɛ nkalon tigɛ o o de tɔgɔ n tɛmɛna a y'a dɔn na sisan n y'a kɔrɔ f'i ɲɛna n k'i ma a ko n'a ye fɛn fɛn aw yɛrɛ kan tɔɔrɔ tɔɔrɔ aw yɛrɛ ka bolo kelen aw yɛrɛ bolo ka fɛn kelen de don so ala m'a bila mɔgɔ si kan donc e tant que e bɛ ka ala waleɲuman dɔn su ni tile i bɛ seli waatiw di a waati la i bɛ nafilasunw kɛ i bɛ nafilseliw kɛ i tɛ mɔgɔ tɔɲɔ i tɛ sigiɲɔgɔn tɔɲɔ i tɛ foyi kɛ tant que i bɛ k'o de kɛ i bɛ ka zikiri kɛ a waati la bɛɛ ka ala ka nɛma de waleɲuman dɔn parce que don dɔ e bɛna dɛsɛ nin bɛɛ la o don dɔ i bɛ dɛsɛ nin bɛɛ la pewu hali ni san 40 de kɛ i ma deli ka ala sɔsɔ don dɔ n'a ye si d'i ma don dɔ i bɛ dɛsɛ n'i ma dɛsɛ saya b'i dɛsɛ idan o de y'a to bɛɛ ka ala waleɲuman dɔn bɛɛ ka ala tanu bɛɛ ka ala barika da i sago dama yɔrɔ la yanni ka dɛsɛ ala kana an dɛsɛ k'a sɔrɔ an b'a ala ka nɛmaw barika da inshallah taala wa ma zalika ala allahi bi aziz alhamdulillah DMS TV lajɛbagaw an hakili la faamuyaliw bɛ ka sɔrɔ nin walawalali ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa ustaz mɔgɔ minnu ma ala ka nɛma barika da ɲangata jumɛn b'olu ye walima sara jumɛn b'olu ye maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko n'u ma ye ala subhanahu wa taala ka ala ye nɛma mɔgɔw tɔɲɔ n'a ye o bɛ i n'a fɔ par exemple e ni ne ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ par exemple ne ye waritigiba ye ne mago tɛ n ka du kɔnɔna la ne ka dudenw bɛ bɔ u bɛ mɔgɔw tɔɲɔ u bɛ to walima u bɛ sigi misigiw bɛ fɛnw ne hakili o fana ye ala ye nɛma k'i ye i ma a barika da k'a bila a minɛn kɔnɔna la o kisa olu kiti bɛ cogo di ala ka nɛma barika da baliya a tɔ tora dɔɔnin dɔrɔn a bɛ kafiriya de étape dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ i bɛ se ka carton jaune bɛ yir'i la mais étape dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ dɔrɔn i kafiriyara de n y'a f'i ɲɛna tuguni nɛma barika dali fana ye étape di dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ se ka nafakati de bɔ wari b'a kun a bɛ se ka nafakati caman bɔ mais a bɛ tile ban misiki lamɛn la mais a bɛ nafakati bɔ a bɛ misiki lamɛn a bɛ jurumuko wɛrɛw kɛ n'a ka nɛma ye ala ye nɛma minnu d'a ma o ka ko ɲɛ olu ka ko ɲɛ bɛ ala bolo mizani de bɛ lahara don mais ala ye nɛma kɛ dɔw ye n'olu ye nɛma sɔrɔ dɔrɔn u bɛ ɲinɛ ala de kɔ nin haya o de ka jugu o yɛrɛ an kan b'o yɔrɔ in yɛrɛ de ma kosɛbɛ kosɛbɛ olu bɛ ɲinɛ ala de kɔ ale b'a fɔ ala nɛma n'ala ye nɛma d'a ma dɔrɔn a bɛ sin ka ɲinɛ ala subhanahu wa taala kɔ ten pewu an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni n'aw bɛɛ lajɛlen kisi o de ma i kɛra misiri duwani ka kisi a ko tan nɛma e ye nɛma minɛ sisan k'a fɔ ala n sɔn nafolo caman na yɔrɔ an b'a fɔ ten ala ye yɔrɔ ye sura dɔ kala suratul baqara kɔnɔ ko wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq an bɛ se k'olu ta bila o minɛ de kɔnɔna la u b'a fɔ de ala an sɔn diɲɛ yɛrɛ de la an sɔn diɲɛ hɛrɛfɛnba fɛnw dɔrɔn de la ala fana y'a ko wa ma lahu fil akhirati min khalaq foyi t'olu ye lahara dɔn yɔrɔ foyi t'olu ye lahara dɔn mais diɲɛ ɲuman ye mun ye
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ياي وليا بري فرانيا على أنصن جهر الله رهر ها وقنا عذاب النار إذا كلك هكذا تسمع ما أولئك لهم نصيب ها جن يربون دي donc mɔgɔ ma ala ka nɛma yɛrɛ barika da dɔrɔn i ka surun kafiri de la parce que kafira yɛrɛ de kafira kalimatul kufar yani fitiriwale ni ne ye e balo sisan ne ka fɛn bɛɛ d'i ma 100% walima e ka ne balo 100% donc e k'a fɔ dɔrɔn ko ne ka moto ta dɔrɔn ka taa falajɛ ka taga fɛn dɔ minɛ i terimuso dɔ la ka na n'a ye ka na d'i ma n ko cɛ n tɛ taa i ka ko nɛgɛ bɔra ne bɛ taa ne ka ko fɔ i terimuso i b'a fɔ cogo di yɔrɔ karisa filila yɛrɛ ma karisa ye fitiriwale a b'o tɔgɔ kelen na ala bolo ala ye nɛma ka kɛnɛya d'i ma ka nafolo d'i ma adamaden mago bɛ jɔ a ka hayatu la ni fɛn fɛn ala y'a bɛɛ d'a ma nka a ma se ka ala récompense ni foyi fo juguman manamanakan fɔ misikilamɛnw gulɔmiw jɛnɛyaw k'a sebola bɛɛ kɛ fɔ ko kafir o tigilamɔgɔ ye kafiri de ye mais a dɔw bɛ yen u bɛ seli régulièrement a bɛ seli régulièrement mais a ka mɔgɔ tɔɲɔ barika ka bon a bɛ mɔgɔw tɔɲɔ a ka ko bɛɛ ye dantɛmɛ ye a kɔni bɛ ala sɔnna ka taa n'a tigilamɔgɔ sara an bɛ seli a kan o ka kɔɲɔ bɛ ala bolo mais ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ dɔw bɛ na lahara don u bololankolo don mun na ka sɔrɔ u ye baara ɲuman kɛ a ye mɔgɔ tɔɲɔni min kɛ o hakɛw de bɛ bɔ a ka baara la a bɛ se ka don tasuma kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ se ka bɔ i n'a fɔ fana a bɛ se ka bɔ o ye ala ka nɛɛma ye ala ka nɛɛma bɛ hali kafiri ka lahara don parce que hali ni kafiri tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ ala ka nɛɛma tɛ jɔ jɔcogo tɛ ala ka nɛɛma la n'ala ka nɛɛma yɔrɔ ɲɛ bɛ se ka na fɔ kɔfɛ fɔlɔ yɔrɔ ɲɛ f'i ɲɛna ko a cidenw ciden an ma ye nɛɛma ba dɔ de ye surtout an alakira manto nɛɛma min kɛra a ma kɛ hadamaden si ye kitabu ka fisa ni kitabu bɛɛ ye a dira anw de ma ciden min ka fisa ni ciden bɛɛ ye o dira anw de ma kalo min ka fisa ni kalo bɛɛ ye o dira anw de ma don min ka fisa ni don bɛɛ ye o dira anw de ma mato min ka fisa ni mato bɛɛ ye o dira anw de ma ni alakira manto donna tasuma kɔnɔ jo t'a la dɛ sallallahu alaihi wa sallam wallahi ni alakira manto donna tasuma kɔnɔ jo t'a la parce que kuranɛ filɛ nin y'a dayɛlɛ k'a kalan n'i sera ka page kelen dɔrɔn kalan na n'i sigira sisan k'i k'a calcul bɔ bi tile bɛɛ i bɛ bi sini bɛɛ kalan i tɛ se k'a tila calcul la parce que a kelen kelenna bɛɛ harfu b'a la mimu ni wawu ni tomu fɛn b'a la bɛɛ baraji tantan de k'e k'o tan baraji bɔ fo ka taa se a tile la sɔgɔmada fɛ page kelen dɔrɔn o page kelen kalanni ye kalankɛlaw bolo ye miniti kelen bon i ye kuranɛ kalan miniti kelen bolo o de ka fisa n'i ka miniti bɛɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ ala ka nɛɛma de o de a ko ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha an tɛ se a ye nɛɛma de k'an ye sira bɛɛ fɛ o la a ko o alakira min dira ma sallallahu alaihi wa sallama a ko alakira ma sallallahu alaihi wa sallama parce que matun tɛmɛnenw ala ye caman ba de ka mɔgɔw halaki a ye dɔw halaki ni pɛrɛnw ye a ye dɔw halaki ni bajiw ye a ye dɔw halaki ni fɛn tasumaw a bɛɛ dɔw ta kɛra dugukolo yɛrɛ tara k'a kɔrɔta ni dɔw ye k'a dafiri mais a ko alakira ma وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم على كرا والله نتني إكم منتو حالتي فيو تانجي بوشلا إكرا بين هنا صلى الله عليه وسلم أجر الله إذا من فرق مو أنا أفرق هنا ساق أو هنا ساق فو كو حالتي تاو سرطة في تاو سرطة تانجي نبأ وشلا أنا أبى بنسنجا تانجي نبأ وشلا أو تنسنجا أول ما يساق كريم توني كريم فديسا بتاع أو على كرا ama nisɔndiya e bara mun y'a to a ma nisɔndiya n'ale t'i don ale ka moto bɛ kɛ cogo di a nana mun daw kan ala y'a dɔn ala min bɛ ko dogolen don a n'a bangeni a ko wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun a ko wallahi n t'u halaki dugukolo n t'a halaki fiyewu tant que u bɛ ka astaghfirullah fɔ nɛɛma bɛ tɛmɛ nin kan n'o tɛ ko mun kɛra ko mɔgɔ tɔw tile la n'u halakira a dun bɛ tigɛ kɛ bi
jeng a bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan généralement ka bɛɛ kɛ fɛnɛ wa an bɛ tila k'a kɛ avec fierté ka tila tan sigi gɛrɛ na k'a baro bɔ subhanallah ala k'an kisi ala ka nɛɛma nɔrɔ to n'an ka ma compter a tɛ se ka ban su ko ni dugujɛ cɛ adamaden n'i yɛrɛ sera k'i sigi ka jate bɔ peut-être i bɛ se ka ala ka nɛɛma su ko ni dugujɛ cɛ dɛ i bɛ se ka ala ka nɛɛma i bɛ se ka e ka jate kɛcogo la i bɛ se ka miliyɔn 1 de compter so ala su ko ni dugujɛ ala ka nɛɛma min kɛ adamaden a ka taa ni miliyari hali n'a danna an bɛ ka fiɲɛ minɛ k'a bila an bɛ k'a ɲɛ kɛ tan tɔ o fiɲɛ a bɛ se k'o yɛlɛma ka kɛ e ma tɔɔrɔ ye o fiɲɛ dɔw bɛ yen n'u ye fiɲɛ sama o bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ o kɛlen bɛ k'u bila fitiri dɔ kɔnɔ fiɲɛ tɛ se ka mago la tellement que ala bɛ fɛ n'a bɛ fɛ k'i lajarabi n'a bɛ fɛ k'i lajaba a b'i lajabi ni yɔrɔ de fɛn nin a ka kɛlɛkɛminɛnw o fana ka ca nin i b'a ka fɛn fɛn ko nɛma don o bɛɛ y'a ka kɛlɛkɛminɛn de fana i b'a ka fɛn fɛn ko nɛma don a bɛ se k'i kɛlɛ n'a bɛɛ ala kana dimi an kɔrɔ ya rabbi a tɛ dimi an kɔrɔ ni sira min ye n'a y'o sira ta n'ala sɔnna ala tɛ dimi an kɔrɔ ala k'an bɛ sɔn aw ma amina ya rabbi Dɛmɛ TV lajɛbagaw ne de tun bɛ aw ni anw bolo ka lase aw ma an bɛna kuma di Ustaz ma a ka kuma kuncɛ kumaw fɔ ni ala sɔnna a ma an ka sɔrɔ ka jɛmukan in kuncɛ k'a ɲini an lajɛbagaw fɛ a ka taa an ka page aimer ko abonner ka tila k'a partager YouTube b'o la Facebook b'o la Instagram o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ kuma di Ustaz ma kuma kuncɛ kuma la foli ni dugawu minnu mana k'i bolo ni ladilikan minnu b'i bolo an bɛ jɛmukan in kuncɛ foli wɛrɛ kɔni t'an bolo an bɛ teleso mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a baarakɛ complet bɛɛ an b'a bɛɛ fo n bɛ yɛrɛ fo yɔrɔ foli belebeleba kɔni o b'an tigɛ ala de ayiwa parce que ne an sera an tagamana ala ka nɛɛma de kɔnɔ ka na hali n'a danna bolimafɛn na nɛɛma ye an b'o nɛɛma fana barika an b'aw barika da a tɛ barikada ka teleso mɔgɔw fo k'aw yɛrɛ fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ an kun dalen don nɛɛma soba de kan an kun dalen don a soba yɛrɛ de kan a so camancɛ an kun dalen b'o de kan ala k'a jira n na bɛɛ lajɛlen k'i pɛrɛn ka o kɔnɔ inchallah parce que nɛɛmaw fɛn fɛn bɛ yen k'ala b'a di mɔgɔ ma gratuit la k'a sɔrɔ i ma bɛrɛ kɛ an kun dalen b'a de kan depuis nin waati in na sahabaw tun bɛ dugawu kɛ allahumma barik lana fi rajaba wa sha'ban wa ballighna ramadan allahumma barik fi rajaba ala rajaba barka anw wa sha'ban i ka sha'ban fɛnɛ barka anw ye wa ballighna ramadan i kana n'an diya ramadan na dɛ parce que hadamaden bɛ se ka san 80 kɔ bato sɔrɔ o kaloba in kɔnɔ a bɛ se ka caya n'o ye dɛ o ye su kelen dɔ ta de a daminɛ la ka taa se o su in ma i ye fɛn o fɛn kɛ k'a bɛɛ bɛ triplé de ala kana jan la e bɛ fɛn fɛn sɔrɔ ko n'ala tun y'a d'i ma o yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ o ko yɔrɔ sun kɔni bɛɛ bɛnn'o kan k'a fɔ hali o sɛbɛn bigi tɛ mɛlɛkɛw bolo ala yɛrɛ de b'o sara di parce que mɛlɛkɛw b'a sɛbɛn 10 20 40 1000 walima ko dɔw bɛ yen ko baraji udu kule mais sun ta mɛlɛkɛw tɛ se k'o sɛbɛn ala ko ne yɛrɛ de b'o sara di o t'o dɔn o dɔnniya ma s'o fana ala m'o dɔnniya d'olu fana a m'o dɛmɛ k'olu fana ye donc comme ça o kɛra alakira manto de sallallahu alaihi wasallam parce que anw si ka dɔgɔ a y'o jɔyɔrɔ de minɛ ala ye nin fana da anw ma donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i préparer k'o kaloba in kɔnɔ a préparation tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma ne b'a bɛɛ sunɛ a préparation t'o ye la i b'i kori k'i sanuya ka b'i jurumu na i kojugu mun kɛ k'i sanuya ka b'olu bɛɛ lajɛlen na k'i labɛn kosɛbɛ ka sunkalo in kɔnɔna la o de ye aw ka fayida ye min di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ kan ka mun kɛ yanni sunkalo cɛ n'o bɛ kɛ ni astafurulayi miliyari caman de ye o kɛ n'o bɛ kɛ k'i yɛrɛ sanuya ni sun ye o kɛ n'o bɛ kɛ ni k'i yɛrɛ sanuya ni kuranɛkalan ye o kɛ yanni sunkalo cɛ o kɔrɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ nin kalo ninnu na i ɲaga i k'o triplé kɛ sunkalo kɔnɔna la parce que i t'a dɔn k'a fɔ an t'a dɔn fɔlɔ ni sunkalo a bɛna se an ɲɛna fɔlɔ an b'a ɲini ala ka taa ɲɛ mais n'a kɛr'i ɲɛna i t'a dɔn n'i bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni dɛ bonisi kɛsu de bɛ ka na walima a sofa de bɛ ka na walima a barigo de bɛ ka na hali mɔgɔw b'a fɔ 10% 5% 100% 200% sunkalo bonisi hakɛ dɔnnen tɛ dɛ miliyari % de don wa million % de don mɔgɔ si t'a dɔn mun b'o sanfɛ ala k'an ta ko ye ya rabbi an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka na sunkalo in kumani an ma ala ka na kumani an ma nɛɛmaw la belebeleba dɔ don ala k'a kɛ an ɲɛna koyi a ɲɔgɔnna caman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'a yira an bɛɛ lajɛlen na allahumma barik lana fi rajab wa sha'ban wa ballighna ramadan
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله أمي على بركة akan nemaw la ali mun y'a to an sera ka sigi ka ni jɛmukan in kɛ fo ka se a kuncɛli ma o bɛɛ ye nɛma dɔ ye an bɛ a fo ka barikada an bɛ an ka usasu Badara Ali Sila an y'a fɔ yan dongaw na karamɔgɔ de don a bɛ médecin kalan kɛ en plus kuranɛ kalanyɔrɔ bɛ a yɛrɛ bolo internat de don aw minnu bɛ fɛ aw denw ka kalan kuranɛ la ka ɲɛ a kɛcogo ɲuman fo ka taa se alisilamɛya taacogo ɲumanw ma a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ centre Seriba Sila kɔnɔna la centre in yɛrɛ filɛ nin ye Kabala kɔnɔna la aw minnu bɛ fɛ a denw ka kalan a bɛ weleli kɛ ni Ala sɔnna a ma nɛgɛjuru siraw bɛ di aw ma a denw bɛ se ka kalan kuranɛ la cogo min na sabula i ye fɛn min to i kɔ k'o bɛ i nafa o ye den minnu kalanna Ala ko la donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɔtɔ ɲuman bɔ an bɛɛ lajɛlen na an bɛ an lajɛbagaw fo halisa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan DMS TV ka dɔnnibaaw ka kɛnɛ nin ye o kuncɛlen ye inchallah an b'a fɔ a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na wa assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. bismillahi الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين